kala cɛman fara musoman kan k'a daminɛ jamana in kɔnɔ ka ye fo ka taa bila Menaka Farafina Nansarala diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ne ni waati sera maaw de bɛ radio dayɛlɛ ni ka jɛgɛfɔ lamɛn min ye kunnafoni balan ye Bakari Tarawele sabu kunnafoni lakika o de bɛ sɔrɔ jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan la Bakari Tarawele baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Ami Jakite bolo min ye Tɛnɛnba Jakite ale sigilen b'a kɛrɛfɛ e ni ne an tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ nakun fila na o do kibaru lase ɲɛmayaso Bakari ka foli ta ni ka ɲɛmayaso sɛgɛrɛ sabu ko n'a bɛ kɛ radio jɛgɛfɔ kɔnɔ a bɛ kɛ bɛn kelenya bolodi ɲɔgɔnma faamuyali kɔnɔna la o kuma min ye ɲɛmayaso ka yamaruya ye kunnafoni minnu bɛ ka labɛn bi Bakari Tarawele n'o bɛ tali kɛ Mali kunkanko kuma kan Mali yɛrɛ ko in bɛna laban cogo di jɔrɔ min bɛ an na jɔrɔ in bɛna bɔ an na cogo di lakana ko ka taa bila dugu a ɲɛnamali ko caman na ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛna sɔnni d'a kan a ka kɛ ten e ko cogo di k'a fɔ an bɛ de y'a ka fiɲɛ bɔ an sen o bɛ bɛn Bɔjabate naamu Ala ma hinɛna président Modibo Keyita la naamu mun y'a ka kɔrɔfɔ ye hakilila kɔrɔfɔ in bɛ fɔ waati min o ni sisan ka jan kuma bɛ passe kɔrɔfɔ in i b'a fɔ k'a fɔla bi wa fɔla ka bila anw ɲɛ fana a tun bɛ yeli de kɛ Modibo y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ la tile bɔra yen siga t'o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Toguna A Tarawele Toguna ko Bakari Tarawele Toguna ko a ko don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka bila an ka dugutigilakaw ye Bakari nin y'a siɲɛ gale a ka kɛ faso Maliba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin kuma in a hakilina tara kabini waati jan président Alifa Umaru Konare o ye a hakilina ta ka bila président Amadou Toumani Touré o ye a hakilina ta min ye Baro masa kuncɛyɔrɔ la président Ibrahim Boubacar Keita o y'a ta ka lamaga a kan ka kuncɛ ka bɛn ni min ye président de la transition ye colonel Assimi Goïta o y'a laban sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye an ka dugu a ɲɛmaw n'an k'u ma ko dugutigi Bakari Tarawele ka bonya belebele d'a kan ka médaille don a kana ka drapeau d'a ma o ka munumunu a ka so da la ni ka dugutigi Bakari ka bonya ka karama ka bila ka dugutigiya yɛrɛ minɛn kɔnɔna la Bakari Tarawele fɛn kana fɔ a kɔ fɛn kana pan a kunna a da ka don dugu ale kunkanko bɛɛ la o ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin tɛ ko denni ye Bakari Tarawele nin ye ko belebeleba de ye Bakari min ye dugutigi maaba don dugu kɔnɔna la ni ka t'o kɛ dɛnkɛrɛfɛmaa ye mun de kelen na a ka gɛlɛn dugutigi a da tɛ se ka don dugu jɔliko kuma la dugutigi min ye zonzanniba ka kɔmɔko kɔmɔ ma bɔ zonzanniba b'i dogo o kɛn bɛ dugutigi caman ta ye ɲɛmaaw bɛ baara kɛ k'u pan dugutigi kunna dugutigi ta bɛ kɛ kuma lamɛn sɛbɛnnikɛla ko o banna Mali kɔnɔ pewu Bakari ni ko bɛ boloda kin kɔnɔnaw la komini kɔnɔ jamana kɔnɔ Bakari Tarawele ye baara kunfɔlɔ min bɛ kɛ o de ye dugutigi ka hakilina k'o dɔn a taasira a kalasira Bakari Tarawele ka taa daminɛ ko daminɛ fo ka taa kuncɛ dugutigi ŋaniya ni dugutigi ka hakilina o de bɛ ɲini k'o dɔn ni ka baara kɛ n'o ye sabu u bilala u ka minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko san o san Bakari Tarawele novembre kalo tile 11 o bɛna kɛ dugutigiw tɔgɔla don ye Mali kɔnɔ o don in kama taasibila bɛ kɛ lajɛw bɛ boloda sigikafo bɛ kɛ dugutigiya baara kan sigikafo bɛ kɛ dugutigi a jɔyɔrɔ ka dugu kɔnɔ jamana ɲɛmaaw kan ka hakilina ta ka dugutigiw sɛgɛrɛ jamanadenw yɛrɛ fana kan ka hakilina ta ka dugutigiw sɛgɛrɛ o baara in bɛ boloda a ko min y'a ta ko galigale Bakari Tarawele ye Ala y'o don minisiri mun garisigɛ la o de ye Ando Goli Gindo ye o ye an ka seko ni dɔnko min y'an ka ko kɔrɔ ka taa bila lotali ko o minisiri don Bakari Tarawele ye ale kɔni de wulila ka jɔ ni o bonya n'o karama ye maa min ka yamaruya kɔnɔ o ye jamana kuntigi ye nka n'i y'a lajɛ centre international de conférence de Bamako la kɛnɛ in bonya n'a karama tun bɛ maa min bolo o ye premier ministre ye min bɛ camancɛ baara kɔnɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga Bakari Tarawele ye ale de wulila k'i jɔ ni kuma ye jamana gouvernement tɔgɔ la a ko jamana kuntigi tɔgɔ la Mali denw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dugutigiw ni y'aw ka bonya ye dugutigiw ni y'aw ka karama ye o kuma novembre kalo tile 11 san o san o kuma o don in o bɛ seli aw fɛ o bɛna kɛ dugutigiw ka seliba don ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye drapeau mun filɛ nin ye aw bolo Mali jɔnjɔn don o kuma min ye tiɲɛ tileniya ladiriya baaraw bɛ kɛ ni o de ye min ye kunkan ko caman bɛ dugu kɔnɔna la dugutigiw de dabina don la Bɔkari dugutigi minnu tun bɛ ni bonya batu kan Bɔkari i b'a ye k'a fɔ min ye kɛrɛfɛ kumaw ye fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛna taa fɔ dugutigi bulon de kɔnɔ fɔlɔ ni ka fɔ ka bɛn k'a la yan'o bɛ se juge ma ni dugutigi dɛsɛra Bɔkari dugutigi mana seko n'a damayira kɛ ka dɛsɛ a kuma bɛ sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan Bɔkari ni ka taa n'a ye sariyaso la n'o tɛ min ye sariya galegale ye Bɔkari o de ye dugutigi bulon ye sɛbɛnnikɛla ko bɛna di a tigiw ma min ye dugutigiw ye Bɔkari ka labɛnw sabati u ka wulikajɔw kɛ tiɲɛ baaraw ka bolo da min ta ye min ye u ka bila o minɛn kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana in kɔnɔ a ko n'i ye faso Maliba lajɛ Bɔkari ko duman caman tɛmɛna a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye empire de Ghana empire de Mali empire Sonko ye nin waati 3 tilew tɛmɛna Bɔkari min ye dugutigilakaw jɔyɔrɔ ni ka taa bila dugu ɲɛmaw la u ye baara min kɛ ni fanga kɔnɔna la a ma dogo maa la o baara kelenw de bɛna daminɛ a ka kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye dugutigiw ye i b'a ye k'a fɔ kuma taara ni ka d'u ma wari maa min tun bɛ k'u nɔrɔ bila u y'a yira k'a fɔ bonya jar'u ye a bɛnn'u ma o kuma jamana ɲɛmaaw y'u ta kɛ kolonɛli Asimi Goyita u ka duwawu b'a ye u ka duwawu b'a ka fanga ye sabu jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna ale ɲɛ olu ye nin baara in nun dɔn k'a laban ka se ni kundama ma kolonɛli Asimi Goyita de y'a ta n'a bolo 2 ye o kuma u ka duwawu b'a ye o kuma u b'a ɲini a fɛ hali bi a k'a kɔfilɛ u la baara kɔni daminɛna Bɔkari majɛ caman bɛ yen dugutigiw ka hakilina dugutigiw ka baara dugutigiw mago bɛ fɛn minnu na k'a k'a janto la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugutigiw ye u ko jamana filɛ nin ye k'olu bila minɛn min kɔnɔ Bɔkari olu kɔni b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la a da kana se ka tulu la abada jiginnayɔrɔ kana sɔrɔ u la abada a ko nin kɛnɛ in kan wari min ye Sɛnɛgalikaw ka maaba dɔ nana n'o tɔgɔ ye Ibrahima Papandiaye Bɔkari ale ko nin koba in tɛ fɔ ale kɔ o kuma min kɔni bɛn kelenya sigiɲɔgɔnya kotoɲɔgɔn tala o baara sabatitɔla dugutigiw fɛ Bɔkari k'ale yɛrɛ bɛna kɛ seereya ye ni kana k'a hakilina fara malidenw ta kan janko Mali ni Sɛnɛgali bɛ kundama min na baara a bɛ se ka taa cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Toguna A Traoré Nouvelle Horizon maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔkari n'i ye n tɛgɛ don ni o Nouvelle Horizon kelen bɛ bɔ maa min ka fasiri ye ni wa u y'a sɔrɔ min y'anw ka finitigilakaw ka kunnafoni di sira n'o ye source faama ye olu ye a sɔrɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka finitigilakaw n'o ye forces armées maliennes ye u ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɔla ka kɛ Mopti mara kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Soma dugu o dugu kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ min ye binganikɛlaw ye Zumba kulew minnu kɛn bɛ ka t'u dogo terroristeya n'o ye jatigɛwale kɛbaaw ka birifini kɔrɔla ye n'o kun n'an bɛ yen dugu baganw ni k'u bɛɛ lajɛlen salo ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa o de feere bawo o de kɛn b'u ka taabolo kura ye min bɛ se ka kɛ sababu ye o ka se k'o ka marafaw ɲɛnaminifɛnw bɛ sɔrɔ cogo min na o nafolo ka se ka don o ko da fɛ nka nin sen e ko a ɲɛn'u bolo wa min ye nin bamanjilaka ninnu ye o kɛlen kɔ ka maanifinw tɛgɛ tɔnɔ min ka da u kɔ k'u ka baganw fara ɲɔgɔn kan n'i ko misi i b'a fɔ fali ka taa se saga ni baw ma minnu fɛn fɛn kɔni bɛ yen sen naani mafɛn na n'o bɛ kɔni n'o ye bagan ye n'o bɛ feere ka nafolo sɔrɔ e ko o ma nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wa 600 ani kɔ nka min ye anw ka finitigilakaw ye o ko ni bamanjilaka ninnu n'u m'u ka jugujugu n'u ka taabolojugu dabila olu fana tɛna sɛgɛn wulikajɔ ni cɛsiri la dugudenw n'u bolominɛ bɛ se ka kana cogo min na u n'u bolo u n'a u taama ni ka u sen da o sira ni ka o minɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye juma tɛmɛlen n'o bɛnna novembre kalo tile 11 ma san 2022 min ye anw ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kande Sufurula ye nin bagan ninnu e ko u ma u ta ni ka a di i ye faamaw ma wa bawo min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a maaw minnu bɛ yen n'o ye faamaw ye olu de bɛ bagantigiw dɔn olu n'u bɛ sigila a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ forces armées maliennes u bɛ wulikajɔ la a kɔni a mɛn bɛ wa min o diɲɛ don o don ka dɔ fara u ka yanga n'u ka dawula n'u ka sara kan e ko u ka baara kɛ mɛ sabu ni ka u se u ma min ye opération Maliko ye secteur 4 o ɲɛmaa ka danga o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye
ye commandant Amadou Touré ye wa min ye Alisa maire no ye soy maire Baba Diallo flagge ko nin baara min bole filɛ ka kɛ anw ka forces armées maliennes fɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'ale to maire la yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔ baganw ka tunu walima u ka bɔsi u tigiw la u ka tila ka ye ka n'a ta k'a d'u ma ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye forces armées maliennes ye k'a ka fo min ye ɲɛmaaw ye k'a minɛ sanfɛ fo duguma bɛɛ lajɛlen ka fo wulikajɔ la min ye forces armées maliennes ye o bɛ cɛsiri min na ni cɛsirijala ye kelen ye k'u ka dɔ fara a kan halisa bawo min ye maaninfin n'u bolominɛ ye n'o kanana k'a bɛ kɛ sabu ye jamana k'a bɛ kolo suma wa baara min n'o b'a la ka kɛ nin ye forces armées maliennes fɛ ko maa o maa bɛ yen n'i bɛ jamana in seleke naani kɔnɔna na e de kɔni kan ka kɛ sorodasi ye sa n'a fɔra i ka kɛ sorodasi ye a ma fɔ i ka marifa ta a ma fɔ i ka mugu ci ka kunnafoni sanuma ne y'o di finitigilakaw ma u kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan o ne kɛ sabu ye o na ɲɛ u bolo wa min ye so in maire ka kɔrɔfɔ baale kɔ min ye directeur régional de production et des industries animaliers n'o bɛ Mopti kɔnɔna na o kɔni ale fana n'o ye Amadi Kani Jalo ye o fana y'a jira k'a fɔ min ye an ka forces armées maliennes ka nin wulikajɔ ye ka se ka bagan 600 nin kɔ k'o bɔsi bamajiw la k'o lasigi u tigiw ma k'u ka kun baara la ko wa ko nin baara nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɔrɔfɔ baale kɔ min ye chef secteur 4 min n'o bɛ opération Maliko kunna colonel Karim Traoré ale fana y'a jira k'a fɔ a seginna min ye so in maire ka kɔrɔfɔ kan koyi bawo min ye dugudenw ye nin bɛɛ lajɛlen tola ka kunnafoni sanuman di forces armées maliennes ma n'o y'an ka sɔrɔdasilakaw ye ko baara caman bɛ yen ko fili tɛna ye a kɔnɔna na o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye PCIAT centre no o ye colonel Mamadou Masawule Samake ye ma ko fele bo ande la ka fi ɲɛnɛ nin kamale n'a ye kuma daminɛ ya bɛ b'a fɔ a bɛ ne kɔrɔ kan kɔnɔta fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye nin bamanchilaka ninnu ye u tɛ bagan ninnu ta dɔwɛrɛ la koyi u t'u faa k'u dun dɛ u b'u fara ɲɔgɔn kan ka t'u feere fan wɛrɛ fɛ o wari k'o de don marifa la k'o don kisɛ la k'o don ɲɛnaminifɛnw na ka se k'u ka bamanchiya wale ni k'a boloda ko nka ko nin y'a baale min y'anw ka forces armées maliennes ye ni min ye bagantigiw ka bagansuya ye k'u da k'u hakili latigɛ kunnafoni sanuman ka di dɔrɔn u bɛ baara min boloda u yɛrɛ b'o dɔn sa colonel Mamadou Masawule Samake a y'a jira k'a fɔ nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ban jamana in kana a bɛ sabata kɔnɔna na wa min ye jamana denw ka laɲini ye n'o de ye bɛn ni kelenya o fiɲɛ ka se ka ci kɔrɔ ni tilebi bani ani baba k'o kɔni k'o na bɔ sugokan na ni k'o dangɛnɛmaya nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na olu y'a sɔrɔ forces armées maliennes olu ka kunnafoni di sa jona ne bɛ tigɛ dɔn le pouce ni y'u ka bɔli ko 1000 ani 40 sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko cɛmɔgɔ Elhaji cɛmɔgɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko samiya min bannen filɛ nin ye Tarawele an ka sɛnɛ o ministre Bakari ale ye taama dɔ boloda Mali sɛnɛkɛyɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kucala a n'a dafɛ dugu région ye Tarawele a kɛrɛfɛ CMDT n'o ye an ka kɔɔri jigiɲɛba ye Bakari o PDG n'o ye Dr Nango Dambele o tun bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko taama in a dabɔra mun ni mun kama o de ye samiyaji mun bannen filɛ Tarawele ni ka t'u ɲɛ da sɛnɛfɛnw kan n y'a ye siɲɛ 1 o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 2000 sɛbɛnnikɛla ko Bakari forow bɛ lahila jumɛn na kuma minnu bɛ ka fɔ ani min bɛ kɛnɛ kan kelenw don wa fɛn sɔrɔla wa fɛn ma sɔrɔ wa gɛlɛya jumɛn bɛ yen ministre ani CMDT ɲɛma u ye munumunu salo boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kucala ale région Tarawele de o tile bɛ ka taa bila u ba bolo u ye lajɛliw kɛ ka taa bila fo kɔrɔnfɛla ni kɛɲɛka la Bakari u y'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a lajɛ min ye forow ye ka taa dugu kɔnɔ ka forow lajɛ n'o bɛ tali kɛ kɔɔri foro ka taa bila ɲɔ foro malo foro min ye maɲɔ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari ala barika la ji ale nana ɲinan samiya la nka min ye sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o kɛra fan dɔw fɛ sɔrɔ ma kɛ fan dɔw fɛ a ko ɲɛfɔcogo b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CMDT ale ɲɛmaaba Dr Nango Dambele ale y'a yira k'a fɔ Tarawele u ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka kun samiya ɲɛ sabu n'i y'a lajɛ gɛlɛya dɔ ye an ka jamana sɔrɔ embargo taara ni k'o da Mali kun n'o ye CEDEAO fɛ Tarawele k'a daminɛ min ye kalo 6 ye o kalo 6 bɛ taa kuncɛ an donna samiya kɔnɔ a ko n'i y'o kalo 6 lajɛ
Bakari min ye engrais ye a sɔrɔli gɛlɛyara Mali bolo fo ka dama tɛmɛ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen kɛlɛjugu mun bɛ Ukraine ni ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ Bakari o fana taara ka jouer farafinna bɛɛ lajɛlen kan nka ko fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko u sɔmina fɛn dɔ fana la Bakari min ye fɛn ɲɛnamaniw ye u ye bagaji dɔ bila ni k'olu kunbɛn Bakari nka Ala ale kɔni sago b'a yɛrɛ la Bakari i b'a ye k'a fɔ o fɛn ɲɛnamaniw u tun bɛ ka min kunbɛn o ma ye dɛ dɔw yɛrɛ de sina ka bali ka wuli ten min bɛ kɔɔribulu dun k'a ban pewu k'a mago sa pewu Bakari o fɛn ɲɛnama u ɲɛ da kɔɔribulu kan Bakari b'a dun i bɛ se ka bali de ka sin ka kɔɔri kalani jɔlen ten a ko o de kɔni cayara an ka jamana kɔnɔ ɲinan sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw ka foro kɔni o taara ten cogo la nka dɔw bɛ Ala y'olu kunnaja olu ye sɔrɔ kɛ Bakari sigi kɛmɛ ka sɔrɔ min makɔnɔ Bakari ko an tɛna se k'o sɔrɔ koyi n'i y'a lajɛ min ye engrais ko gɛlɛya ye ka taa bila fɛn ɲɛnamaw nana ka na foro caman tiɲɛ Bakari k'a bɛ bila masa Jalaki Bali ka minɛn kɔnɔ ni Ala ye ko min kɛ ko de ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko min ye nin fɛn ɲɛnamaw ye maa si seko t'o la Bakari sabu u bɛ bɔ cogo min ye u bɛ na cogo min na u bɛ tunu cogo min na Ala de b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko anw minnu ye jɔnni ye an b'an seko n'an damayira kɛ bagaji minnu bɛ n'o bɛ labɛn Bakari olu b'u seko kɛ nka n'i ɲɛ dara fɛn ɲɛnama ninnu kan i b'a dɔn k'a fɔ nin ye Ala ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye Bakari u tɛ bɔ waati bɛɛ dɛ waati ani waati de b'u la n'u yera tuma min na dɔw yɛrɛ kɔni tɛ jahadi kɔ sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta o ta Bakari min ye kɔɔri kɔni ye dɔ sɔrɔla belebele mun sɔrɔla an bɛna sigi k'o jaabi di ma kɔnɔ ne yɛrɛ tun bɛ ka siga min na o de ye an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye an bɛna sɔrɔ wa o kuma nin kɔrɔfɔ in nin bɛ maa jatigɛ dɛ o kuma o tɛ se ka dɔn sisan parce que récolte ma ban sɛbɛnnikɛla ko Bakari jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta min ye Sénégalais tɔgɔla don ɲinan san kɔnɔ a ye i kana bɔ k'a jira k'a fɔ kɔɔri kɔni n'o y'a koloma ye Bakari ko jamana bɛna san Sénégalais bolo 57 nin y'a siɲɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ colonel Asimi Goïta a m'o kɛ dɔwɛrɛ la ka Sénégalais galabu ja u ka se ka sɛnɛ kɛ k'a ɲɛsin kɔɔri ma sabu Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ min na farafinna gun kan Mali ka se ka to o jɔyɔrɔ gale la Bakari gɛlɛya mun taara ka jamana sɛgɛrɛ o n'a ta o ta min ye Mali kɔni ye a ka ca Ala fɛ an b'an ka jɔyɔrɔ kɔni an b'a sɔrɔ o bɛ diya an ye an b'a sɔrɔ Ala k'a kɛ yarabi o tuma min kɔni ye kɔɔri ye Bakari baaraw bɛ ka kɛ nin waatiw la o tuma jateden laban o tuma ko kan ka bɔ waati n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ale ka sɛbɛnni don Jabate i jɔ fɔlɔ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bakari Tarawele n bala cogo bɛ di Jabate o kɔtɛ n'i bɛ natabasiw ɲini i bɛ taa fɛntigi ka soda dilan nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le reporter nin ye olu fana y'a sɔrɔ présidence du Faso n'o ye Burkina Faso ye u ka kunnafonidi sira o sira sanfɛla la n'i y'a ta k'a lajɛ min anw ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba n'o ye an ka ministre de la défense ye colonel Sadio Kamara ani anw ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔya bulon ɲɛmaa fana min bɛ yen n'o ye chef d'état-major général des armées e ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni ka taa bɔ Burkina Faso wa o taatɔ la i b'a ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale ye sɛbɛn dɔ kɔni di ka taa di capitaine Ibrahima Traoré ma o min fana bɛ Burkina cɛmancɛ fanga o ɲɛmaaya la an bɛ dumuni ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ o bisimila la o selen kɔ Burkina Faso min ye capitaine Ibrahima Traoré ale min ye Burkina cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye bi in na o bisimila n'a fɛ kɔrɔfɔ min n'o donna colonel Sadio Kamara n'a a taama ɲɔgɔnw da ka taa fɔ maa kofɔlen ye a y'a jira k'a fɔ jɔnka la a sewala ale nisɔndiyala min ye jamana fila ye u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan bamanandiya wale min n'o bɛ anw ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ kɔnɔna na ha ka ja jamana ninnu fila yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kamana galen don waasa min ye jatigɛ wale kɛbaw n'o ye terrorisiw ye u bɛ se ka kunbɛn cogo min na k'u duga k'u ban pewu wa kɔsada in na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na u kun b'a la k'u waso anw ka avion min n'o sanna cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko avion ye avion kɔrɔ ye n'o ye kɛlɛkɛ pankulu ye i b'a ye k'a fɔ pankulu a taara dɛmɛ don Burkina Faso ka rebelle gɛn ka bɔ faso Maliba kɔnɔ ka cɛ dancɛ ma k'a gɛn fɔ Burkina kungokolo kɔnɔna na ka minnu sela ka sɔrɔ k'u kun ci k'u dafara wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ministre de la défense colonel Sadio Kamara ka taama a senfɛ i b'a ye k'a fɔ ani cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kelen kɔ ka ɲɔgɔn ye n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ani a kunkanɲɛ ɲɔgɔn
kuma no ye Burkina Faso ministre la défense e kwa no manyo kuma nyo yawa u bela jile ya jira ka fo teriya mi no ye flani teriya ye mi ye kanango sraye o be se ka dili do chogomina ko jamana fula kan gi tege di nyoma aye ni gorofo info yawo anya jira ka fo mi ye onga terroristu ye nu gwena onga sordasi la ka o fe ka do Burkina danja konnana u ka yamariadi ambe do ku take ni ye ko in laje ba ye ka fo haglai ameme ni jamana fula nyama o fe wi bawu mi ye wuli ka jo folo mi no bola ka ke onga keleke panguru nunu be ka terroristi gwen fo Burkina du golo sanvela la e bara nunu bele jile kala kuna wule wa ministre la défense fula u ya jira ka fo wati ni do na to konnana haglai ni bara munu feret ke mbe uve al nasr rasu ka fembele jile te nyevola e koko jamana fula an laba ana zigi ni ka ake yele da mai bawu mi ye bamanjila gaye una fa fuka fufa unove mi ye fere mi ndige mbe ukama una gwenga bo jamana nunu konnana danje nunu ku lasonia mi ye yesigi bawu ye ku bele jile hagli sigi u bolomna unu yere bakun u be sika lakana chugomina wani ya laja kogura colonel Asim ka chide no ye colonel Lasajo e kamara ye anga ministre la défense alako ni na tamanyo ya jira ka fo tama kala wasai akera kuna wole wa duwati ni do na to konna ni nafu ndatu lala chugomina ko no bolo dambe jamana fulani nyanje e ko abena wolo femina jamana fula bele jile nyama o katase jamana kuna doma bele jile ni sigi ni ka nusondi yake ikadu konnana ni ngwe sebe mina ya sama ka bo le reporter e konnana ulu ya soro Burkina Faso ulu ka jamana kutigi o ka kuna fundi sra wodrawre jona ne bentige dongo kura nouvelle horizon sebenigala atoka ko Seydou Konaté ko ankata kenyeba marabolo la wodrawre kari temene no bena kalo inkle tani sabama wodrawre ibaye ka fo wuli ka jo belebele o tumbe kenyeba minye a sergeli kono bori dugu jumena o de sitakili sebenigala ko akoni ya laje seraba mebo jijan ninga ta sitakili wodrawre minye sitakili ale meri bori ale koni wulila ninka disida koro bori ninka seraba koni ninka garate ninka laben ka ke siraba ye wadi sira min bolle be se ka noga dugudenw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jijan sita kile wadi ka tɛmɛ min ye babuto ka taa bila bolo bantan wadi ka taa bila fo sajola min ye kɛɲɛba wadi i b'a ye k'a fɔ sira min bɛ sira misɛnmisɛnw don wadi sira boliliw a ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ ni sira garatera ka bonya ka fɛrɛ wadi tɔrɔ de nafa sɔrɔ sira minnu bɛ yen o sɔrɔli bɛ nɔgɔya ni ka don n'a ye dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ baara kɔni a nun donna ka ban wari min kɔni meri ale de wulila k'i jɔ n'a jigiya ye min kɔni nin sira in ye wari i b'a ye k'a fɔ sira belebeleba ni sira banna a bancogo ɲuman na wari tɔrɔ a ka ca ala fɛ min ye lafiya kɔni o bɛna sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko entreprise mun bɛ n'o garisɛgɛ donna la o de ye Sofsen ye wari tɔrɔ olu kɔni baara taara ka d'olu ma kalo 6 wari min kɔni ye kɛnɛ in ye i b'a ye k'a fɔ ka se ka dabadanya fɔlɔ di ka sira in ka labila min b'a to entreprise bɛ se ka ka baara kɛ a diinɛ n'a ŋaniya ye wari tɔrɔ de maa min y'o kɛ o de ye Umaru Mayiga ale ye préfet n'o ye Kɛɲɛba préfet ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ kun tɛ di kuntigi kɔ nin kɛnɛ in bonya n'a karama a wuli ka jɔ wari tɔrɔ de maa minnu wulila ne ka nafolo ɲini wari ni ka se k'o don baara in na i b'a fɔ ko sita kelen ale komini o mairie ni mairie kofɔra Bɔkari Tarawele i bɛ maire kofɔ maa min ye maire ye bi sita kelen o de ye Bɛnba Sisoko bɛɛ ko ma ko papa Bɔkari Tarawele denmisɛnnin don nka n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔkari Tarawele a n'a jɛɲɔgɔn i b'a ye k'a fɔ olu de wulila ni k'u disi da baara in na i tulo ma jɔ baara min filɛ nin ye ka kɛ Bɔkari n'o bɛ ti jɔ kilomɛtiri 23 goudron tɛ dɛ ni k'a dilan k'a bɔ siradeniya la k'a fiyɛ bonya nin ka bɔgɔbilen ka garate ka ɲa sefa wari 500,000 500 millions de francs CFA sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari de nin 500 millions n'o ye 500,000 ye Bɔkari a bɛna bɔ yɔrɔ min na o de ye mairie yɛrɛ ka kɛsu kɔnɔna ye dɛ Bɔkari u y'u bolo don kun ni k'a ta k'a di entreprise ma entreprise ka se ka baara k'a bolo da sɛbɛnnikɛla ko ni sira tɛ dugu kɔnɔ dugu tɛmɛni baaraw bɛ gɛlɛya a ko min kɔni nakɔ baaraw ye ka taa bila forola baara ale ni min ye sanu bɔyɔrɔ don sanu baara minnu bɛ yen Bɔkari de gɛlɛya min bɛ bi min ye sitakili commune kɔnɔna min ye sirako
bala sebenikela ko ako ni ya lajɛ min kɔni ye papa ye n'o ye u ka maire ye Bokar Tarawele ale kɔni wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min bɛ a nafuradama kana bila bi la Bokar Tarawele dugu 22 min bɛ Sitakili commune kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ papa ka taa bila min ye cikɛ bugudaw ye o bɛ t'i jɔ 13 bɔɲɔnko la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Konate Bokar Tarawele k'i tɛ dugu ye k'a bolo nɔ tɛ yɔrɔ min na min ye forage lakɔliso ka taa bila min ye sira ye Bokar ka taa bila min kɔni ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye Bokar k'i tɛ ka taa bila hali muso yɛrɛ ka nakɔ sɛnɛyɔrɔ kaburudenw ka se k'olu lakori Bokar Tarawele k'i tɛ dugu 22 ye k'a bolo nɔ tɛ yɔrɔ dɔ la sɛbɛnnikɛla ko nin ye tamasere ɲuman ye min ye papa ye Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko dugudenw y'a yira k'a fɔ a nali kɛra tare ye o tuma k'u ka dugawu b'a ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baara caman bɛ olu nun donnen bɛ Bokar Tarawele k'ale bi u b'a ɲin'a fɛ baara ninnu u bɛ se ka laban cogo min na ka ɲa o tuma n'i y'a lajɛ dugu kɔnɔ foyi ti bɛn bɔ min ye Umaru Mayiga n'ale ye préfet ka ciden o y'a yira k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔna la Bokar Tarawele ko n'i ye Sitakili commune lajɛ Bokar Tarawele de nafasɔrɔ siraw de ka ca u ka baara fangirima o de ye sanuko ye Bokar Tarawele o tuma k'a bɛ min ɲini dugudenw fɛ ko n'i ye jamakulu sigilen Karatabugu kɔrɔ Bokar Tarawele ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn ka baara don bɛn ma fɛn mun ɲa bɛnbaliya t'o ɲa min ye baarakɛlaw ye k'u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma furukufuruku mun bɛ dugu kɔnɔ k'o ka bila kɛrɛfɛ kunkilennaw ka ta n'o ye baara sira ye Bokar Tarawele ko n'i y'a lajɛ ko Ala y'u sɔn fɛn b'a la n'o de ye sanu ye o tuma min ye Sitakili n'a lamini k'u ka dugu jukɔrɔla de sɔnsɔnnen bɛ sanu na tiɲɛ n'a baara kɛra kɛcogo la ko dugu bɛ hɛrɛ sanu bɛ yen dɛ min ye mini joli joli mais Buguni b'a ɲɛ bari jama bɛ yen kana siga o fana ye tiɲɛ Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko ne ni siraba in kɔni banna don min na Bokar Tarawele ka bɔ Jijan ka taa Sitakili Bokar ka taa bɔ min ye Baboto Bolo Bantan ka taa bila fo Sajola Bokar Tarawele ko dugudenw min na tabarikala ni alhamdulilayi fɔ o kuma ko kalo 6 baara yɛrɛ ninnu donna ka ban Bokar k'a tɔ tora panko 1 ani ɲɛ wawa ye o kuma ko nin bɛ bila mairie o ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔ n'o ye Bɛnba Sisoko bɛɛ k'a ma ko papa a n'a jɛɲɔgɔn ko nin ye olu ka daraja ye kunnafoni filani ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Seydou Konate ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo a y'a to ten n'o t'a bɛɛ sa n'a to la t'a bɛɛ jaa tigi nin ye n tɛgɛ don ni Nouvelle Horizon kelen an bɛ bɔ tugun min ye Demba Konte ye nin ye a ka fasiri ye ko min ye Asimu Fanga ye transition ɲɛmaaya bolo min ye ɲɛmaaya yɛrɛ n'o ye colonel Asimu Goyita ye k'a n'a ka gouvernement ko yalima k'u tɛ kɛnɛ ka kɛnɛ min n'a bɛ tiɲɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ka fɛn dɔ an kunkolo la mototigiw walima fɛn fɛn bɛ yen n'o ye bolimafɛn sen 2 ye ko motɛri kɔni bɛ a la e kan ka kasigi don o kasigi k'o bɛ kɛ sabu ye ni k'i kunkolo ni k'a kanda n'a ma ɲɛ maa t'a laɲini ni lesida kɛla min ye sirabaga kasara ye i kunkolo a ka se ka kisi maa t'a laɲini halisa maanifin ni lesida kɛla i bolo bɛ se ka kari i sen bɛ se ka kari nka ni kunkolo ni fɛn m'o sɔrɔ hakili a bɛ to a cogo la n'o tɛ hakili wasu ni nazara kan fɔlɔ ko traumatisme crânien ko in ko n'a y'a adamaden sɔrɔ i ka maaya banna pewu n'i ye ko in lajɛ nka ko n'a ta o ta min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko yanni olu cɛ maa minnu tɛmɛna n'o ni kalata kɛla sabu ye k'u bila jamanakuntigiya la olu ye ni hakilina in ta k'u b'a nɛnɛ koyi k'a ma ɲɛ u bolo min ye port obligatoire di kasigi ye n'o de ye ka kasigi don an kunkolo la anw mototigiw min bɛ se ka kɛ sabu ye ala k'an kisi k'an tanga ni siraba kasara y'an sɔrɔ min kɔni bɛ kɛ sabu ye kasigi n'a bɛ don anw ni koba cɛ an kunkolo yan fana o ko in k'a ka don bala ko nka ko a kɛ waati ko yalima ko nin y'a kɛ waati ye wa Demba Konte ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi a y'a jira k'a fɔ n'i ye faso jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko fanba olu kɔni y'a jira ko mɔgɔw tilan bɛ kulu 2 ye fandɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kasigi ye k'a ni doli ka kan fandɔ maaw olu y'a jira k'a fɔ kasigi hali n'a bɛ don ko nin tɛ a waati ye zanko n'i ye wajibi ni bile da ko dala ka ɲɛsin maliyɛn ma bɛɛ lajɛlen kan k'o kɔrɔ faamu o sodamasuru ye mun ye min ye assurance maladie obligatoire ye o obligatoire in dɛ o faralen ko kan i b'a ye maa minnu bɛ yen hali n'a sɔrɔla kɔsa fɛ mɔgɔw nana wari sara ni ka don amo la i b'a ye k'a fɔ a daminɛ na a ma kɛ sababa ye a ma kɛ kunnawolo ye min ye ɲɛfɔliw ye o kan ka ta ka ɲɛsin a ma maanifinw hakili bɛ se ka kunu cogo min na kunnafoni sanuman ka di u ma kasigi doli nafa kan o kɔni kɛla sabu ye min kɔni bɛna fɔ nin bɛna o bɛ kɛ sabu ye min ye jamanaden fanba caman ye u ka
sɔn ni ka don ko in da fɛ ko nka ne ko wajibi ni bilen fo ka waati yɛrɛ kofa la n'o ye délai ye n'o bila mɛ ka janvier kalo nata kɔnɔ o tile gale san 2023 k'a fɔ ko ni kasigi ma ye mototigi min kunkolo la ko yalima k'i tɛ n'o ni finitigiw bila ɲɔgɔn na wa bɛɛ lajɛlen bɛ maliyɛn ka gɛlɛya dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen aw yɛrɛ b'a fɔ k'an ka kasigi min don ko yalima an bɛ boli sira minnu ka sira ninnu ka ɲi wa sira fan bɛɛ lajɛlen kan bɛ dingɛ dingɛ ye n'i ti gɔngɔn tɛ k'i halaki i b'a ye k'a fɔ i na taa cun dingɛ dɔ kɔnɔ hali n'i ye bolimafɛn kura bɔ bi moto ko yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen min ye mobili sen naani ye i tɛ kalo kelen sɔrɔ n'i ka suspension n'i ma taa n'a ye garage la o ko kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya ye colonel Assimi Goïta ka taa se an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma ka nɔrɔbila ma n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye o n'a ka gouvernement ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin b'an ka taamako ni minɛnko ma n'o ye madame Danbele Madina Sisɔkɔ ye u ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na u ka sira dilan ka d'a ma fɔlɔ yan'u ka kasigiw doli wajibiya bawo i bɛ kasigi turu i kunkolo la nka a bɛ na taa wolo min na e b'a la ka hɛrɛ min ɲini ka ɲɛsin bolimafɛntigi ma a bɛ taa wolo fɛn wɛrɛ la i sigi tɛ ni min ye bawo kasigi mana don cogo o cogo ni siraw dilan tɛ mɔgɔninfinw ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ sira ninnu sanfɛla la k'a kasara k'a bɛ juguya ni kasigi dɔbaliw ta ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Demba Kɔnte a ka fasiri don bɔn Tarawele an m'an sɔnkun suma ka bɔ dusukasi kɔnɔ ni tɛ yasa ani tɛ wasa ye an bɛ tila ka segin ka na o bɛ bɛn Bojabate Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bori Jona ne bɛ tigɛ don le reporter ni y'u ka boliko 500 ani 20 ye Bori Tarawele u ye dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ye ko bamananden a ko suyɛni Bori Tarawele n'i y'a ta caw i b'a bila caw a ko suyɛni Bori Tarawele o de kɔni ɲɔ ɲalen bɛ Bori min ye denmisɛnnin baarakɛ balo Bori min ye nantankolonya ye sɛbɛkɛlaw ka siŋɛ ni wɔsi Bori Tarawele ni k'i ɲɔri ka t'o ta a ko ni tigɛ tari ka da i kan waati o waati Bori Tarawele i bɛ nimisa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sira kɔrɔ Mekitana commissariat de police min bɛ Bori u ye wulikajɔ kɛ ni ka bolo ta ka da maa dɔw kan sɛbɛnnikɛla ko suyɛni kɛcogo sugu ka ca dɛ katakatani bolila zo katakatani bolila min ye butigi Dakarila ye Bori Tarawele tigɛ tara ka da o de kan ale n'a ka katakatani bɛ yala véhicule de livraison ka sɔsɔn tɛn ka baji bira la ka tɛmɛ Dakar dɔrɔn ka ɲun ka tɛmɛ n'a yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Bori Tarawele min ye sirakɔrɔ Mekitana ale commissaire de police Bori a tɔgɔ de ye ko Fancami Kulubali a n'a ka cɛdenw Bori u ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye sugu min bɛ san ni o ye ala suguni n'o filɛ nin ye Sokɔrɔji Bori Maɲanbugu ayiwa u ye ayiwa sɛbɛnnikɛla o tuma ale de ma sɛbɛn kan sabu a y'a sɛbɛn ko ala suguni ni o filɛ nin ye Sokɔrɔji Maɲanbugu sugu la Bori sɛgɛsɛgɛli ni hakilinaw y'a jira k'a fɔ musow kɔni bɛ ka butigiw dakari sirakɔrɔ Mekitana Bori min ye minɛnw ye Bori ba ye k'a fɔ o de bɛ tunu su fara tile kan sɛbɛnnikɛlaw ko sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkaliw kɛra maaw de kɔni bɛ wuli ni ka taa u ka hakilinaw ta ka commissariat sɛgɛrɛ Bori min ye commissaire yɛrɛ ye i b'a ye n'o ye Fancemi Kulubali a n'a ka cɛdenw Bori u kɛn bɛ ka ntanan gosi dugu kɔnɔ ni maa o maa ye dunan ye walima ni maa o maa ye hakilina jugu tigɛlamɔgɔ ye k'a ko fɔ o kofɔliw de senfɛ Bori jatew kɔni bɔra k'a ɲɛsin maa damadɔ ma u y'olu nɔrɔ bɛlɛ dɔɔni Bori ni ka taa tigɛ da olu kan n'o ye Bori ba ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka kuma na a ko min ye nin tiɲɛnikɛlaw ye tiɲɛnikɛla minnu bɛ u ti hinɛ u ti makari Bori min kɔni ye Sidi ale si bɛ san 30 la Toma o ye san 32 ye Koma o ye san 43 ye Moro o ye san 53 ye o ye tigɛ ta ka da ninnu kan ninnu bɛɛ maakɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Bori min maaw ye i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ t'u bolo o de ye tiɲɛni kɔ bese ni muru Bori butigi kɔni n'u sɔmina ka fa min kɔni bɛ yen Bori u bɛ taa da kɛ karaw ni ka u ka katakatani k'a sɔnsɔn la Bori yɔrɔ bɛ yɔrɔ la u bɛ se ka taa n'a ye ten dɔrɔn ka sin ka bɛɛ lajɛlen feere Bori ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye u ko client teliman dumanw de b'u bolo minɛn sɔrɔli de ka gɛlɛn n'a sanni ye o tuma minɛn sɔrɔli ka katakatani fa a n'u k'olu wele o tuma dɔ bɛ yen dɛ mun de bɛ yen o tuma bi ta in ye sukaro ye nana ye bi ta in ye tulu ye walima bi ta in ye nɔnɔmugu ye bi ta in ye tamaro ni bɔnbɔn ye a se olu fɛ yen dɔrɔn u bɛ se ka wari ta k'a di ten ka kɛ commerçant ye tɛ zon fɛ kan yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko zon n'a bolo fɛn sanba bɛɛ lajɛlen ye zon ye a ko min ye commissaire de police ye sirakɔrɔ Mekitana Bori Tarawele u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka ninnu minɛ Bori u ni maa minnu da bɛ file kelen na
wari o kuma o kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ maa caman nɔfɛ komisari kɔni y'a yira k'a fɔ kilisi o kilisi duman bɛ finitigilaka da o de ye lasɔmini ye n'a ye fɛn ye a ka kin kɔnɔ a ye finitigilakaw lasɔmi sabu aw dɔ don aw baarakɛɲɔgɔn don mɔgɔ tɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye nin ka bamancɛ wale nin ka tiɲɛni jugu kunbɛn n'a donna waati la kɔni n'o tɛ k'i sigi mɔgɔ tɔrɔ n'a kɛra gasi ye don o don a tɛ taa k'i to min ye polisiw ka taa bila gendarmew la wari u b'a ɲini dugudenw fɛ an ka wulikajɔ kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an k'u ladɔnniya maa jugu ka tɛmɛ n'u ka baara jugu la o bɛ kɛ sababu ye nin ka na ni lafiya ye sigida kɔnɔna la nin k'u ka bamancɛ wale k'a kunbɛn kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le reporter la bamananden ale ka sɛbɛnni don bamananden ka fara reporter fasilijɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Danaba Info Danaba Info Sekumaru Sumano nin ye a ka fasiri ye Sekumaru ko min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ye e ko a ma kɛ yɛrɛwolo couché sur le rempart ye wa bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔn in sigi furadama kabi san 2019 kana bugɔ sisan la n'u ka wulikajɔ de ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw kɔkɔrɔmadoli ye k'u senkɔrɔma don u ka baara la a bɛ se ka latili u bolo cogo min na e ko kɔsada in na yɛrɛwolo kunkolo n'o ye Adama Jara Ben le cerveau n'a bɛ CNT kɔnɔna na bawo min ye commission emploi ye e ko ale y'o ɲɛmaa danga ye CNT kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ maa kofɔlen n'o ye Adama Jara ne b'a wele ko Ben le cerveau maa min bɛ yen n'o ka taabolo ka d'a ye n'a b'o yɛrɛ n'a b'o ladegi o de ye Dr Umaru M Mariko ye min bɛɛ lajɛlen b'a wele ko cɛkɛwara maliyɛn n'i y'a ta k'a lajɛ min y'o ka banfula ye o bɛ don a fɛ sanga n'a ka waati min ye dolori bilemani min n'o taara an bɛ o la nin bɛɛ lajɛlen n'i y'o ɲini b'o sɔrɔ banfula in na min ye o ka hakilinaw ye a ka kɛlɛw ka ɲɛsin binkani walew ma faamaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la fandenw ka hakɛ bɛ se ka lakana cogo min na Ben le cerveau n'o ye Adama Jara ye ni CNT maa fana don e ko a ka ma lakodɔn nin sira ninnu kan wa min ye san 2019 ye u nana jɛkuluba in ni k'o sigi sen kan n'o ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ye u ka wulikajɔ ani u ka taabolo u hamina o de ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la cogo min na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye kɔsada in na a ye bɔli dɔ kɛ min ye fasiri kɛba ye n'o ye Sekumaru Sumano ye ale ko min ye Ben le cerveau ye ko yalima a ka nin hakilina in ko a m'a ka hakilina n'o y'a ka tɔn hakilina ye ko yalima a m'o kɔla o sɔsɔ wa k'o kɔla fɔ bawo n'i y'a lajɛ min ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw ye zango u ye kɔsada in na hakilina ni sariya minnu d'a ma k'a jira k'a fɔ bolimafɛn sen fila motɛrimafɛn sen fila n'o ye motow ni katakata ni sen sabaw ye ko bolibaga janvier kalo nata san 2023 o tile gale ko min ye kasiki ye n'o ye banfula ye o ka don bɛɛ lajɛlen fɛ wajibini bilen Ben le cerveau e ko a m'i to plateau dɔ sanfɛla la ka radio dɔ plateau sanfɛ k'a jira k'a fɔ min ye madame Danbele Madina Sisɔkɔ ye ko a ka nin hakilina ye ko hakilinakolon tɛmɛ d'a kan ko wa ko yanni Madina ka na a n'a yɛrɛ nalen marché minnu latɛmɛna k'a marché ninnu n'o ye sugubulon ye k'a si ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na ko min ye Sekumaru Sumano ye ale y'a jira k'a fɔ ko Ben le cerveau n'a ma ɲɛ k'a fɔ e bɛ cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw kan k'u senkɔrɔma don ko yalima ko n'a ɲɔgɔn ko kuma kan ka bɔ a da kɔnɔ wa Ben le cerveau ko yalima k'a b'a la ka fɛn wɛrɛ de laɲini wa o fɛn in n'o ma sɔrɔ a fɛ n'o kɛn bɛ sabu ye a ka to ka bɔ ka nin kuma ninnu ni k'o da kunnafoni siraw fiɲɛ sira sanfɛla la nin ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ Danaba nana Sekumaru Sumano a ka fasiri don Tarawele nin bɛ dan sigi bita la wari sabu fɛn banbali o jate dɔn nka an tɛna se ka wuli ten wari foli kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛ to ka ko ja waati ni waati bɛɛ lajɛlen foroba foli kɔfɛ wari an bɛ taa ka un kɔnɔ chef d'escadron sana Tamba Keita belebele an b'a fɔ ye commandant groupement territorial des gendarmeries Bamakɔ ye wari Tarawele min ye lakana baara ye ka sabati Bamakɔ n'a dafɛ commune gendarmerie a bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ kalifalen b'ale